kalanyɔrɔ la ni ala b'a fɛ i ka kɛ fɛn ye dɔrɔn i jatigi a ka yɛlɛma ka k'i wolofa ye ala bi gɛlɛya nɔrɔ i la yɔrɔ dɔ de la pour que i ka se ka taa ɲɛfɛ maa o maa ma se ka kalanyɔrɔ la i ti kɛ maa ye fiyewu o le man t'an na dɛ han a bɛ ɲɛ ala k'an dɛmɛ amen nate dɔnni nafama ala k'a d'a ma amin an bɛ sura jumɛn na suratul qari'atu kɔnkɔn sura sabi an ka tile baara ye an ka jɔ ni baburu labɛn ayi dɛ i tɛ kɛlɛkɛ maa ye Bayisu den o y'a filanan ye Bayisu de ye nin nin y'a kɛlen Badara ye sa dɛ Bayisu de ye ni juru dilanla nin na ni nin gulola a ka kan o don Nate o don dɛ wala walayi a janya bɛɛ bɛ kelen ye o ayi o don dɛ a bɛ s'a la dɛ wa i ni nin ka kan walahi an ye bɛ fiɲɛ na dusukun suma aw yɛrɛ ye yɛlɛ daminɛ ka ban n ko matɛrɛli de dafalen don a ye yɛlɛ daminɛ ani dɛmɛ ye ka seliji ta k'i min ka seli n ma fɛ ka min fɔ ni ne ye nin dibaga tɔgɔ fɔ aw ye minnu nana ni nin ye yan n'i y'o tɔgɔ fɔ aw ye a bɛɛ bɛ yɛlɛ sisan mɔgɔ i bɛ ko o ko la i bɛ ko o ko la ala nin yɔrɔ di a la i bɛ ko o ko la ala nin yɔrɔ da la u b'a fɔ catiribɔla dɔ ma ko dasa way jaati dasa dasa disikɛti dasa disikɛti Bɔkari Jara ale ni musokɔrɔba dɔ de nana ni nin ye Bayisu den ja mi la fɛnɛ dɛ kana nin kuma fɔ dɛ nin ye dasa u nana n'a ye ne yɛrɛ y'a lajɛ n to ka a ye yutubu ka sɔrɔ walayi mɛ hakili ma se ka fɛn ko est-ce que nin don wa a bɔlen kɔfɛ n y'a ye ale de don dasa don dɛ catiri bɔra de don mɔgɔ yɛlɛla don walahi Bayisu de i bɛ ka olu kana sɛbɛ bali a t'a bali dɛ a nana ni nin mun ye a ko nin b'a dɔn a na yɔrɔ de ye yan ye walahi o don dɛ ja mi la a na yɔrɔ de ye yan ye walahi ko dasa ni cɛ ani nin ji fiɲɛ nin t'a yɛrɛ yɛrɛ ye wa o don ko ye fɛn bɛɛ banna o sigi min k'a nana n'o ye a yɛrɛ ka kɛ ko koyi ani tapi kabele ta kunfɛ dɛ dasa dasa a tɔ tɛ kande ta ye sa walahi kande bɛ na o n'a ma na dasa kande yɔrɔ an ma yɔrɔ ta ye i da tu sera kande la o don an ma yɔrɔ ta ye u bɛ na an ma gima tɛ yɔrɔ de petit gima ta ye Isu Keta wala ale de petit gima ye ale petit gima dasa kɔni dasa ye kɛnɛ minɛ c'est le cœur de premier ala ka n'a sara Balimatou ni dɔw b'a dɔn ko nin tɛ ninnu hakili la nin ye kabako ye dɛ adamaden quoi Bayisu f'i ka yɔrɔ ɲini koyi ka min fɔ mɔgɔw ye
tulonkɛ kana sɛbɛ ba wallahi tiɲɛ ye nin kuma fɔ dɛ k'a fɔ i ye nin kuma fɔ ne ye a kisa dɔ fɔ yan siga kan muso dɔ tun bɛ yen diɲɛ den kɔda don a ɲɔgɔn dɔnkɛla cɛ wallahi i y'a fɔ Nate mais n'a ka fɔli kuma sera diɲɛ bɛɛ bɛ taa ka fɔli yɔrɔ la mɔgɔw bɛ si k'a lamɛn a ɲɔgɔn dɔnkɛla tɛ yen wallahi fɔ denmisɛnninw bɛ waso ɲɔgɔn na a cɛ boyi sa ne ba ka kɔɲɔ na karisa kun bɛ fɔli la ne ba ka kɔɲɔ na karisa kun bɛ fɔli la dɔw bɛ t'u fɔ a ɲininka ko mun na ne fana ba ka kɔɲɔ na i ma karisa wele wala fa dɔw b'a fɔ k'a wele wari tun ka ca o t'u kunna koyi o denw kun bɛ waso ɲɔgɔn na n'o ye ja kow ma daminɛ bi mais alajɔ dɔ y'a lajɛ tɔgɔ min bɛ nin muso in na ani jama min b'a nɔfɛ muso in ma se ka tɔgɔ in falen ala ka bonya na fo muso in bɛ taga kɛ dɔnkolonkɛ ye mɔgɔw ka don a kan tɔgɔ taara dɔnnibaga in taara lajɛ a ka so a y'a sɔrɔ a ye fɔli dɔ labɛn alajɔ in sufi de don ɲinɛmu kɛ sifu don wala ni ko dɔ bɛ yen ni ser'o ma i tɛ ala wele tuguni ni ye min miiri dɔrɔn a b'a kɛ i ka juru kana ala b'a kɛ Nate n'i y'a miiri dɔrɔn nka maliyɛn bɛɛ bɛna sa a niveau ma ɲina sunkalo daminɛ ni sisan cɛ a fɔra ko ka basumala tu wurudi wallahi k'a fɔ dɛ k'u b'a kɛla dɛ miliyari 800 sɔrɔla la ka ban bisimilahi arahmani arahim baji b'a dɔn kabi mali sigira a ɲɔgɔn ma kɛ a ma kɛ minnu bɛ baara yɔrɔ la minnu bɛ bureau kɔnɔ minnu bɛ mobili boli la minnu bɛ jamana wɛrɛw la mali dɔrɔn tɛ Côte d'Ivoire c'est à dire diɲɛ bɛɛ basumala tu ye wurudili min kɛ diɲɛ bɛɛ a ka ca miliyari 600 ye siga t'a la Konate bilahi hali bi dɔ bɛ weleli kɛ k'ale ye nin hakɛ kɛ bon an bɛɛ ka jɛ ka an dabiri ala tɔgɔ kelen kan ayi a bɛ ɲɛ o o de la suntigɛ bɛ kɛ foro la ni ala sɔnna mercredi wulada fɛ Konate vendredi yan araba tile binnen an bɛ araba so tigɛ foro mercredi basumala tu godo dugawu k'a bila entraînement na ye fɔlɔ coy la ka su laban ka se liberté la baji tɛ yen ayi an ko de ko an bɛ jamana dugawu kɛ jamana ye a la hali ni jamana ta ma ɲɛ e min bɛ ka dugawu kɛ i ta bɛ ɲɛ wa jamana ta bɛ ɲɛ koyi baji de parce que i ye jamana den ɲuman ye araba don an bɛna o dugawuba kɛ foro la o kuma ka basolatu dugawu kɛrɛnkɛrɛn fɔlɔ kosɛbɛ an kɛ kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni sunkalo an ka tarata su laban ye barabila fɔli o ye dɛgɛba nɔɔni ko ye wallahi ɲɛni jugu bɛɛ b'a min a ka jula ka timi n'a sanfɛla ye kosɛbɛ Konate lagare yɛrɛ ka fisa fɛn bɛɛ ko ye lagare dɛ kira tɛ lagare ye wala o don ja ko ninnu yɛrɛ jateminɛ fɛn ye o Konate wallahi mana basumalatu wurudi la Abidjan faama dɔw ye n wele olu ba ne dabali ba e ma a kɔlɔsiw ɲɔgɔn tɛ Isu bolo ni mɔgɔw dan bɛ ala la koyi u dan ma la kisɛ de ma jira u la a bɛ yira u la ne yɛrɛ barika polisi min y'an sɔrɔ arajo la surɔ a yɛrɛ a y'i bolo a ni n bolo ye ɲɔgɔn arakorosi so wallahi a ma ja dɛ tɛ ja dɛ a bɛ kɛ cogo di n kɔfilɛ a dɔn kɔnɔ k'a bɛna tila k'an fo tuguni donc a ye geste kɛ a basi tɛ mais polisikɛ ye haminako gɛlɛn dɔ de tun b'a la a ye fayida dɔ ta k'a wurudi a nana fɔ a ye k'i tilara pewu a ko ale tɛ se ka i sigi ten ko fa kana Konate yɔrɔ fa ka ko dɔ kɛ a kɛra wale ɲuman dɔ sɔrɔli ma nɔgɔ ten a ma nɔgɔ Konate i ye ka di ni sɔrɔli
téléphone na sɔrɔli fɔ mɔgɔw k'o faamu ne ka sɔrɔbaliya téléphone na yaala tɛ sisan ne bɛ don so kɔnɔ sisan nin bɛɛ ye magotigiw ye wallahi dɔ y'a ka baara bila ka na a ka mago la dɔw yɛrɛ sigi b'a ka so kɔnɔ karamɔgɔ don a sigi fayida in ka a kuma ka ca ni min wulila ka na priorité de b'o bolo wa ou bien min sigi b'a ka so sunɔgɔ la min bɛ yan a b'o bolo min wulila a b'o bolo mais jamana n b'o de fɔ ka gɛlɛn minnu bɛ jamana jan na awɔ kɔni parce que olu tɛ se ka wuli ka na u tɛ se ka wuli yɔrɔ ka jan n bɛ lafiya bugu dɛ n bɛ yirimajɔ mais u ka wuli ka na u ka wuli u ni wuli ka kan mais minnu bɛ jamana jan na bɛɛ kɔni b'a dɔn kɔni hali n'u ko bɛ wuli ka na u tɛ bugu la bɔ da la jarabu y'an kunbɛn wallahi kɔlɔsi bɛ cɛ bolo marifa bɛ bolo kelen la kɔlɔsi bɛ bolo kelen la marifa fila t'o ye sa wa jawali banna ne ko mais n ko e ka se ka gɛlɛma k'i ka baara in a bi se dɛ marifa b'i ta kɔlɔsi b'i ta soborikɛ a bɛna kun ɲɔgɔn na ko a ma ko c'est monsieur Konate monsieur Konate ko Konate n ko k'a ko an tɛ taa a ko n filɛ i ka sɔli de ka k'a wolo wallahi u y'a fɔ n ye u ye mobili nin ye o nkɛ a ye tɔw de wele a b'u wele dɛ ko min ka fayida bɛ si k'an garder ko a cɛ filɛ nin ye n'a y'a sɔrɔ ko layidu kun tɛ ne tun bɛ si gendarme ninnu bolo i tun bɛ si ye u tun tɛ fɛ ka sira mun ye kabakoya tile o tile a bɛ sɔli siɲɛ 1000 de maa tɛ s'u la koyi ayi u y'a fɔ n ye barika tɛ sɔrɔ ten dɛ ayi a bɛ ɲini ala k'a nɔgɔya ami Konate n ko Hayidara ni Jawara ye tila dasa kɔni an y'a ka dasa ka ko nɔgɔyala o nin y'o lafiyalen ye an ye dasa ka bonya ye dima national a bɛ na dɛ a kana n'a ta ye awɔ a ka gɛlɛya a cɛ Jawara tɛ Jawara don Jawara Bazumana don Jawara ale dɔgɔnɔkɛ ko wo don o yɔrɔ la a ma faamu dɛ ami Konate ami Salim Konate suratul qari'atu dusukun kɔngɔn sura Allahu akbar wala dɛ o jawulen dɛ jawuli sura jawulen dɛ wallahi jatigɛ sura panikeli sura attention ka panike yayi ai ti ɲina o ka ɲina o tuma muso min bɛ yen n'a ka baara tun ye dɔwɔlɔkɛ ye n b'a fɛ ka min fɔ mɔgɔ mana kɛ sira o sira kan n'a ye maa ɲuman bonya daminɛ a sira kan a bɛ min kɛ ni ɲuman tɛ a bɛ talo ka bila ɲuman sira kan bilahi ka da ŋaniya kan kɔni ala jɔ in bɔra dugu kɔnɔ kungo kɔnɔ a taara dugu kɔnɔ wallahi k'a sɔrɔ muso in bɛ dɔn na kosɛbɛ ala jɔ wulila k'a bɛ ji siri k'a min u ye ala jɔ kɛlɛ parce que fanikolo de b'a la voilà et puis a nɔgɔlen don muso y'a to dɔn de la ko mais ko mun kɛra ko nin b'a fɛ k'a min de a dun da nɔgɔlen don a k'a dabira an ka ji file la a ma diya ye denni ko bɔn ni nin ma ji min ne ti dɔn yɔrɔ denni tɛ sira ɲuman kan o nka a ye maa ɲuman dɔ de a y'a bonya wallahi denni yɛrɛ ye dɔn dabila a nana ji file fa k'a di ala jɔ ma ala jɔ ye ji file fa ji min a ko ala n y'a ɲini fɛ ni muso in a kana to ta ni min ka ni ɲuman tɛ a bɛ ɲuman sira kan wala dɛ n karamɔgɔ denni nana yɛlɛma ka bɔ dɔnkoliko ni bulonni ni cɛniw la kɛ o bɛ kɛ o fɔ ala ye waliju 70
deni kɔnɔ o ye ko ye yan ala kana to bi ka tiɲɛ dɛ o y'i ka adamadenya bannen an bolo deni jumɛn ko don min ka baara kun ye dɔnkolonkɛ ni dulonni ye voilà mɔgɔ bɛ segin kɔfɛ dɛ a b'a janto o la dɛ ɔhɔ a b'a janto o la mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo n'i ye a tigilamɔgɔ ye ɔhɔ a ye samanɛrɛ foni sa n'i ye a tigilamɔgɔ ye maaba bonya na i jigi kana tigɛ fiyewu ayi kana kɛ dɛ a bɛ min kɛ ni ɲuman tɛ ala b'a yɛlɛma k'a bila ɲuman sira walahi kana tɛ o si ka taa nɔ ala ka limaniya d'a ma amen o tuma na n b'a fɔ an ye suratul qari'atu dusukun kɔngɔn sura a bɛ hakɛ to baji de nin b'a ja dɛ n k'i b'a bɛɛ kɛ a bɛ hakɛ to a kɛra ne sama ne yɛrɛ min f'u ye baji de dɔ fɔ nin kan dɛ burusi kɔnɔ ni adamaden banana ni joginna dɔrɔn i bɛ se ka sama ne yɛrɛ min ɲini dɔrɔn k'a ji k'a kala n'i y'a hali ni jeli wo hali n'a wo bɛ nin bɔ n'i ye sama ne yɛrɛ min k'a la a bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔ fɔ k'a kala bilen voilà a bɛ se ka sama a bɛ ɲɔgɔn minɛ walahi Konate ye ni ɲɔgɔn caman kan ye kɔnɔna joli musow ka bana sidɔnbali infection dɔ bɛ yen kosɛbɛ leminenbo awɔ muso ka yɛrɛminɛ banbali i cɛ bɛ se ka taa taama la awɔ i b'i yɛrɛminɛ ka yɛrɛminɛ awɔ a bɛ kɛ degun ye ni muso ye nin kuru kelen tobi dɔrɔn ka min leminenbo o kɔnɔdimi o kɔnɔna joli o o y'o bannen pewu n ka fɛnw n'i ye min fɔ a ye a y'a ayi baji de an bɛ nin dɔ yan kɔrɔsikɛ ko ma sɔrɔ ko n ko k'a kɔrɔbɔ k'a kɔrɔbɔ voilà a y'a ye nin kelen bɛ bana 17 de fura bilahi Konate walahi i y'a fɔ yɔrɔ caman ni koloci bɛ adamaden na u ye koloci fura kɛ ka dɛsɛ u ye koloci fura de baji de cɛw tɛ ɲɔgɔn jɛ koloci bɛ dɔw sɔrɔ fo n'u yɛrɛ sera dɔrɔn c'est fini walahi senkuruba dimi ani kɔfasa a bɛ maakɔrɔbaw la ni mɔgɔw kɔrɔla ka ban walahi a b'olu sɔrɔ i bɛ diɲɛ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ don ɲɔgɔn na ɲɛti sɔrɔ a fɛn de ma ko la médicament traditionnel et puis sans ɲagami aussi walahi baji de a dafara ɲagamu t'a la dɛ ale sigilen bɛ Canada de awɔ donc ni kanadiyɛn don Dumbuya n'i b'a fɛ ka kɔnɔna bana bɛɛ furakɛ n bɛ ɲɛnamini wo n bɛ taa n bɛ taa i bɛ taa n'i y'a ko ta dɔrɔn an ka mɔgɔw b'a da nɔnɔ kɛnɛ na walahi k'a bɛ sin ka kagan ten n'i y'a dabiri nɔnɔ kɛnɛ na a ɲini nɔnɔ kɛnɛ na i bɛ sɔrɔ k'a sɔn o ye sira wɛrɛ ye hali ni sen murufulen don a b'a bɛɛ furakɛ k'a ban Konate aburu kuru kelen ni i b'i hakili to a la dɛ n'u ye ta banna e ka taa n'u ye ni ne ka bamuso Dumbuya i ni ce ni dɔgɔnin de don ale ayi nin kɔni n bɛ dɔ kalama ale de bɛna ni lamadeli n bɛ dɔ kalama a ka ko la dɛ bamuso de senkuru dimilen don awɔ walahi ala k'an dɛmɛ amen o kuma kare atu a bɛ hakɛ to mais a bɛɛ ye kalanni ko ye o don dɛ nin dalen don u ye koyi walahi kare atu dusukun kɔngɔn ni dɔ nan'i jɔ da la sisan
n'a sina ka marifa ci gan dusukun bɛ cogo di u bɛ bɔ u jɔyɔrɔ la dɛ fimi yama n'a mɛn wallahi f'i yɛrɛ b'a fɔ i da la an kɛ o de ye kari atu ye ouais mɛ a bɛ kɛ waati jumɛn n'an sera lahara kɛnɛ kan mɔgɔw jɔlen bɛ lahara kɛnɛ kan kuma min na kiri ma tigɛ fɔlɔ bɛɛ kamana gɔnnen don wallahi i ka jaabi la n bɛ taa jahannama kɔnɔ wa n bɛ taa alijinɛ kɔnɔ wa kiri in bɛna tigɛ cogo di cɛkɔrɔba in ka ko ka gɛlɛn waati dɔw dɛ hali ni den ko k'a bɛ gɛrɛ fa la fa b'a fɔ he a ka da ye a den tɛ de i t'a fɛ a ka dɔ fiyewu k'i den don i mabɔ la ko ye baara y'an bolo o ti fa dama ye o ayi o ye tiɲɛ ye dɛ ni maa sigilen ye gɛrɛ la ni faamaw nana minɛ i bɛ i t'a dɔn dɔw la i bɛ dɔ fara i kungo kan i bɛ yɛrɛ ɲini o don adamadenw jatigɛlen don adamadenw tɔɔrɔlen don wasi de bɛ kiw de fɔ siga t'a la dɛ fo de ma ko ɛlɛkari wallahi Konate dusukun kɔngɔ a don n'i y'i fa ye n'i muso ye n'i y'i den ye i b'i bolo parce que i siralen don a kana dɔ fara i kungo kan o don dɛ a bɛ fɔ o de ma ko ɛlɛkari atu wallahi mais Bayu de a bɛ hinɛ an na ou bien yomul fasahil akbar o ye arabukan ye boy fasaw ko yomul qiyama tɔgɔ caman bɛ lahara jɔ don san 50 mɔgɔw jɔlen don donc yomun nadama nimisa ɲumankɛla bɛ nimisa jugumankɛla bɛ nimisa ɲumankɛla ka nimisa sisan nin kelen di ala ma i jigi tigɛlen n'o baraji nana fara i ka mizani kan o bɛ fɔ ne selidera kelen di ala ma wallahi o baraji de ye nin o tuma ni mun y'a kɛ duzeni ye dasa bɛ na nimisa dɛ Malimu nimisa donc e min ye ɲuman kɛ e bɛ nimisa wallahi jugumankɛla fana bɛ nimisa e ala hali ne tun kana nin kɛ nka nimisa dɔ ka fisa dɔ ye kosɛbɛ o don de ma ko yomul kari atu kosɛbɛ dusukun kɔngɔ don dusukun bɛ kiw de fɔ wallahi soran in a bɛ bɛn kuranna soran 101 ma 101 o witiri ka taa bakara la ka na bila binasi la wallahi n'i y'o kɔnde ka na alhamdulillah soran 101 kosɛbɛ o de bɛ bɛn ɛlɛkari atu nate o don aya minnu b'a kɔnɔ o bɛ bɛn aya 11 ma wala suratul qari'atu a aya ye aya 11 kalimatu minnu b'a kɔnɔ mo minnu b'a kɔnɔ i sigi yan wuli k'i jɔ wala kɔ min na i kɔfilɛ wala na yan o kumakan minnu b'a kɔnɔ n'o ye mow ye o bi bɛn mo 36 de kei Konate billahi ni ye tiɲɛ ye dɛ kɛnɛ kan harifu min b'a la alphabet A B C D o min b'a kɔnɔ o bi bɛn harifu 158 fila ye witiri ye fila ti witiri ye kosɛbɛ i y'o kɔrɔ dɔn a muru da fila de o ɲɛf'an ye taa ni ka segin Baji de belebele dalen filɛ i kɛrɛfɛ yɛrɛ ta ye kosɛbɛ a jigi sababu adamaden bɛna kɛ cogo min na lahara don sura in jigira o de kan n'i kɛra ɲumankɛla ye i bɛ laban cogo di n'i kɛra jugumankɛla ye o tuma e bɛ cogo di lahara sura in bɛ o de kan
بسم الله الرحمن الرحيم an sinzira ni Allahu ta'ala tɔgɔ barikama ye sisi yɔrɔ ɲana bajude ala ka barika don an fɛ kow la amin القارعة Allahu ta'ala ko dusukun kɔngɔ kɛlɛ kare o do dɛ dusukun kɔngɔ wallahi kurate jawuli k'i panike panike o ye tubabu ta k'i ye jasira ok i ye frère ye kamana gannen don ok a kiiri bɛ tigɛ cogo lahi e bɛ se ka wele ka convocation di ka taa tribunal la bajude o ko o bɛ kojugu kɛ mɔgɔ la wallahi i jɛ bɛ se ka tigɛ paf paw ok ma ala ko ti ko ali kare atu ah dusukun kɔngɔ ما القارعة Muhammadu mina i dɔnniya wallahi mun ye dusukun kɔngɔ ye ge dusukun kɔngɔ mun dusukun kɔngɔ don mun dusukun kɔngɔ wallahi ɲininkali i to bɛ mɔgɔw dusukun kɔngɔ o bɛ kan ka ɲininkali وما أدراك ما القارعة Muhammadu mina e ladɔnniya mun ye kare atu ye kariya to bajude o ɲɛ b'an ye dɛ ko alimuka sike mana kare atu kele ufahimuka ma'ana la kare atu wala Muhammadu min ladɔnniya mun fɛn de ye kare atu nin ye tiɲɛ ye bajude يوم يقول الناس yawma ya a bɛ ka dusukun kɔngɔ de fi bajude a dama de yawma o dusukun kɔngɔ i t'i si bɛɛ k'a la koyi tile kelen dɔrɔn don mɛ o tile kelen na adamadenw bɛ kasi ɲɛji bɛ ban k'a tɔ to joli ye Allahu akbar i bɛ ɲɛji bɔ ka bɔ fo ji bɛ ban i ye nin fɔ siɲɛ caman joli bɛ tila ka ban a tɔ bɛ to nɛ ye mate o nɛ bɛ tila ka ban adamaden ɲɛ turulen bɛ to hali ɲɛ tɛ se ka kami ni ɲɛ kamitɔ ye fasa dɔ b'a a bɛ kɛ dɛ ɲɛ tɛ se ka kami wallahi a bɛ kɛ ɲɛ tɛ se ka kami o kuma na kare atu mali kare atu wa ma adraka mɔgɔ min dɔnniya fɛnna mali kare atu ni el kare atu wallahi يوم يكون الناس كالفراش المبثوث o don dusukun kɔngɔ don adamadenw bɛ kɛ komi birinbirini kɔ samiya donda fɛ wallahi fɛn ninnu bɛ panpan o de la ala b'a fɔ yɔrɔ dɔ la huwa lezi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun هو الذي زرعكم في الأرض وإليه تحشرون على دي أودا okay wallahi kabo dugukolo la fɛn dama dɔ bɛ lahara jira adamaden na ka sɔrɔ kɔrɔla ma fi o yɔrɔ tamasiyɛnw d'a ma an t'o nin dɔn dɛ ɲɔ danni aw bɛ hakɛ to adamaden kunda o ye cɛ ni muso ka gɛrɛ ɲɔgɔn na Allahu akbar o tiɲɛ wulibali don bilahi o tiɲɛ ni muso bangera ɲɔ falenna a falenna wallahi a fitinin bɛ kɛ yen ɲɔ fitinin bi kɛ forotigi e de bɛ daba ta ka to ka bɔgɔ k'a ju fɛ ni fiɲɛ bɛ a binna et puis ka bin ninnu siyan ka bɔ a kɔrɔ n'i ye bin bɔgɔtiya f'i bɛ bin gosi ta pour que a kana kɛ bin ye bilen fiyewu k'a fili i bɛ o ɲɔ bɔgɔtili min kɛ o de ye i b'a fili den ma bin kana suyɛli wala
bi bin bɔgɔti ka bɔ awɔ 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 kana suyali anke Suɛli. kana mamana ko awɔ awɔ wala cɛ mɔgɔ sɛbɛ ye Ile i tiɲɛ ɲɛna ye ka dɛ. taa o ni ngolo k'a ladamu bɔ ka bɔ i ka siman jukɔrɔ ɔhɔn o de ye den min b'i bolo jogo ɲuman jira walahi Pour k'a ka ɲɛ. ɔhɔn N'o tɛ n'i y'o kɛ ɲɛ na. ni ɲɔ nana kuru sigi ɔn fiɲɛ t'a bi bilen Bajire a ye cogo bi o ye ɲa funankenin san 18 aa a San ti sera tan foyi ni ye seegin. ale yɛrɛ b'a jate den o den bɛ yen ka taa i san 13 la ka taa bila san 20 ani 4 ɲɔgɔn na den min n'a bangebaga bɛ bɛn a la o ka dɔgɔ dɛ aa ne ye tiɲɛ ye o y'a sɔrɔ waati y'a sɔrɔ ale kunkolo tiɲɛna o a b'a fɔ de ko a ka fisa hali fa ye E y'o min fɔ dɛ, Basi Dambo. o y'a sɔrɔ fɔɲɛ bɛ yen i bɛ den caman ye u n'u fa ti bɛn fiyewu a bɛ daminɛ san 14 san 13 de la Voilà. ka taa bila san 25 la walahi n'i sera ka den o den koro o kɔnɔna na o bɛ dɔn o y'i ta ye E y'o bɛ dɔn. na tɛ Ala n'aw sababu kɔnɔ. waati ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ dɛ i bɛ dɔn n'a ma fɛn nka ɲɔ tɛ mara ma nɔgɔ tiɲɛna koyi ni den aji sera o ma ɔ ayi nka an yɛrɛ dun bɛ kɛmɛ ni kɔ bɔ e nɔfɛ a kuma ka ca dɛ de wara ka na wala a bɛ sɔn n'i ye fɛn o fɛn f'a ye o kuma na a ye fato di walahi a b'i lamɛn dɔrɔn n'a bɔ i la fo An ka denmisɛn kɔni, ale b'a yɛrɛ sɛgɛn. n'i ma hakili sɔrɔ a waati la awɔ awɔ i bɛ den tanya o fana ye tiɲɛ ye E, o ye tiɲɛ ye ni den tɛ a sɔrɔlen kɔ. dɛ o ye ɲɔ bonyalen k'a kuru sigi walahi o ye tiɲɛ ye Konate ɔ ni ɲɔ nana wolo dun N'a dama ko ye. ɲɔ wololi o ye den sera san 40 ma awɔ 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 E bi na nin. dɔ ti fara i kun ɲamana kan ayi ayi dɛ maa o maa n'i ye san 40 sɔrɔ ɔhɔn foyi ti fara i jɔ kun ɲamana kan bilen wala Ala wa kira. i bɛ se ka dumuni duman dun min b'i bolo ni nugu ka i bonya mɛ ka dɔ fara i kan ɔn après 40 ans ɔn nkalon don Ah, wala wala. adamaden mɔkun dan ye 40 de ye. Donc o y'i fermé sa kɛ. o ye fɛn dɔ bɛ bɔ i la sa de sa Mɔgɔya kun kari la koyi. o tuma ni ɲɔ wolola ɔn o ye den san 40 ye awɔ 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 bɔn ɲɔ wolo kɔfɛ ɔn ɲɔ tɛna kisɛ ta wa Awɔ. n'a ye kisɛ ta a bɛ kɛ cogo di a bɛ se tigɛli ma O to ka kura a yɛrɛ ye. a bɛ kuru walahi n'i ye san 40 sɔrɔ ɔn don o don i bɛ ngɔlɔ dɔɔnin ɔn don o don i bɛ ngɔlɔ dɔɔnin don o don fiɲɛ bɛ bɔ ee o de la ala b'a fɔ ten ko wa man numero ko nani kisi o i kali k'i ke si jan d'i ma Ah. i bɛ tila k'i ngɔlɔ E, i kɔrɔ. Fɛn kɔrɔ i de bɛ dɛsɛ o la sa f'i bɛ berenin ta ɔn kɛ o de kɛlen turapi ye sa E, papier. o b'a ta ka bila ɲɛfɛ o dɔ la a tɛ s'a kɔrɔ yɛrɛ o kumana Ah. o ye ɲɔ de ye ɔn ɲɔ wolora ka ban Wala. san 40 Ah. kumana ɲɔ jɛra a kun solila Ɔhɔn. kumana ɲɔ bɛ taa don o don ɲɔ kun bɛ kuru don o don a kun bɛ kuru ɲɔtigɛ bɛna se waati min na o y'a sɔrɔ ɲɔ yɛrɛ bɛ ta sa E y'o kɛlɛ n'a kun tɛ ɲin'a turu dugu ma. ɔhɔn Dɛsɛra. bɔn ɲɔ bɛ kɛ ta o la waati min ɔn o ye adamaden yɛrɛ si bannen i bɛ ngɔlɔ pewu E min kɔrɔ dɛ. N'i tɛgɛ fila jigin o bɛ da dugu ma. walahi walayi a cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen n'u wulila k'u jɔ o bɛ kɛ ta wa a bɛ lenge la nka walahi donc ni o pasa sɛgɛnna waati a bajide n'i y'a bila jigin n'i ka ɲɔ bila n jigin ko faamuya sɔrɔ la bajide walahi a bɛ to yen ma i da kaburu la ɔn n'i taara don jiginɛ kɔnɔ kaburu ye jiginɛ de ye o tuma n'a b'a fɛ ka ɲɔ gosi waati min na ka ɲɔ dun a b'a kɛ cogo di E y'a A ye dɔ bɔ ka kɛ a ten. labɔ k'a folo k'a mugu bɔ k'a tɛtɛ a ti kɛ ten ɔn labɔ ka wa gosi. A bɛ labɔ ka gosi de. ɲɔ a y'a ɲɔ kɔnɔ bɛ cɛ ka taa gende de la a bɛ kɛ kɛnɛ b'a kan ah, ɔhɔn tiɲɛ dɛ ɲɔ bɛ cɛ ka taa gende de la a bɛ kɛnɛjɛ dɔ fura ɲɔ bɛ taa bila yen ni mansin bɛ yɛlɛ a kan k'a foroki Walahi. o b'a foroki K'an- n'a bɛ ɲɔ gosi bere la a bɛ gosi bere la o tuma ni ɲɔ bɛ taa bila gende la buru bɛ fiyɛ mɔgɔw bɛ bɔ kaburu kɔnɔ Ɔhɔn. ni mɔgɔw bɔra kaburu kɔnɔ o tuma a bɔra gende la aa o gende de ye lahara kɛnɛ ye a bɛ fɔ o de ma ko ɛlɛkariya التكبير Allahu akbar ثم التكبير Ne ye cɛ bɛɛ su de. ah O de b'anw kɛnɛya. ɲɔtigi de bɛ ɲɔ gosi ɔhɔn k'a tɛntɛn o tuma na ka kungun bɔ a la ka ɲɔ dunda
Blay. Voilà. O kuma o tɛ gende wa. Oui. N'an sera lahara kɛnɛ kan. Ni ala ye ɲɔ gosi gende la. Ma ka ca dɛ. Ala k'an y'a kisɛ yɔrɔ dɔn. Ɲɔ ɲaaraw bɛ bɔ a la. Ɲaaraw bɛ bɔ a la. O ye kafirifinw ye. Kungun bɛ tila ka bɔ a la. Kungun. Kisɛ dɔ b'a kɔnɔ. O b'a kɔnɔ. O ɲɔkungun. Olu ye minnu y'a daminɛ alako la. Alako kɔfɛ. I b'a sɔrɔ u ye masaki masaki. Wada. Ka mɔgɔ dɔ la gosi. Cɛri jama b'a kɔ. O ka yɛrɛkɛ. Ka mɔgɔ kɔrɔfɔ. Ka mɔgɔ mako sa. O de la lahara dɔw. O dɔw taatɔ jarima kɔnɔ. A bɛ se ka alimami vitesse la. U taatɔ alijinɛ kɔnɔ. Kosɛbɛ. U bɛ boli k'u la. Ala bɛna ko maa kun. O don selen yan. Ala bɛna ko maa kun. Aw n'anw ko ni ɲɔgɔn fɛ. O ye don selen dɛ. Alimami e delila ka seli fana dɔ seli ne kɔfɛ. Bakari e ni ne kun bɛ jɛ ka seli fana seli an kun bɛ don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Seli la an bɛ don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Mais aw bɛ taga alijinɛ kɔnɔ k'anw to yan cogo di? Ala bɛna ko maa kun. Walahi. A tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. O man ka kɛ dɛ. Aw mana anw janfa yɔrɔ wɛrɛ la fɔ yan. U b'a fɔ kalo bala. Tiɲɛ na anw bɛ don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. O don dɛ. Seli yɛrɛ bannen kɔ an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn kɔrɔ. Ala k'an minɛ. Ala k'an minɛ. Tiɲɛ don dɛ. Walahi. Kalo bala. Nka seli ninnu bɛɛ kɔfɛ. Walakinnakum fatantum anfusakum. Ala ɲininen kɔfɛ. Misiri kɔnɔ seli in bannen kɔfɛ. N'aw ka wuluwuludiw kun bɛ wolo ka taa mɔgɔw ka sira kan hali n'u bɛ taa misiri la. Walew ma kɛ kelen ye. Misiri kɔnɔ seliba in kɔfɛ an kun b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'aw denw ka examen kun kɛra n'aw kun bɛ sira tigɛ mɔgɔw la balani fɔli dama kama. Muso kɔnɔma joli joli natɔ don dɔgɔtɔrɔso filɛ an kɔrɔ nin ye. Dɔgɔtɔrɔso filɛ nin yɔrɔ la an kɔrɔ. Nka a bɛna sɔrɔ ko dɔ ye den sɔrɔ dɔ den ye examen sɔrɔ. U filɛ ka sira personnel k'a tigɛ. Sira kuturu tigɛ. Muso kɔnɔma bɛ birika wuli la dɔgɔtɔrɔso filɛ min a ti ku la ka taa. F'i ka sira tourner ka na yɔrɔ jan. Tɛmɛ na o bɛ ni den ka ko bɛɛ ban. Ala batole ko aw ye nin baara nasugu de kɛ. Dɔw tɛ sɛbɛko ye dɛ. وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاءكم أمر الله وغركم بالله الغرور. أو دي كلاركا wale wale u ta kɛrɛfɛ aw nɔnɔ feeretɔw kun bɛ jisuma kala feere ka caya a sumala feeretɔw kun bɛ worojala susu ka kala a bɛ tigɛ feeretɔw sɛnɛjala k'a la aw de y'a yɛrɛ mago sa U bɛ to ka carton yɛrɛ kɛ tigɛdɛgɛ la sisan. U bɛ tigɛdɛgɛ carton kɛ tigɛdɛgɛ la dɛrɛ. Carton bɛ kɛ tigɛdɛgɛ la sisan. Ala bɛ mun fɔ o kɔfɛ fali yawma la yu'khadhu minkum fidya. Kuma bolifɛn kɔnɔ ti minɛ bi dɛ. Dɔɔni minɛ i ka. N'i minɛna k'i bɛ taa don kaso la diɲɛ na. I bɛ se ka a cɛ 500 filɛ. Walayi a ye bila. I bɛ to yen a bɛ fɔ de ma ko al-fidya. Ala bɛ tila k'a f'u ma ko al-yawma la yu'khadhu minkum fidya. Fidya tɛ yen a bolo. A tɛ minɛ. A tɛ minɛ. A bɛ fɔra a ye o. Donc n'o bɛ taa jiginna na ni ɲɔ gosira gende la n'a ye kungun ta ka bɔ a la. Kumana ɲɔ kisɛ dama. O de ye An b'o la. ɲɔ kisɛ dama de. O kuma lahara don. O de bɛ kuma lahara don kan. Ni samiya fana donna. Kosɛbɛ. Yawma yakunu nasu kal farashil mabsus. Adamadenw bɛ kɛ komi birinbirini. O farashil mabsuni. Ni bili bɔra. An b'a ye koyi. I bɛ t'i jɔ bili bɔtɔ la dingɛ na. Bili dɔw bɛ bɔ
perew kaman t'u la wallahi i b'a fɔ jɛgɛ t'a tɔ voilà bi bɔ ten kaman foyi t'u la wallahi o mulugu olu yɛrɛ tɛ panko ye o ti pan u b'u si de bɛɛ kɛ duguma wallahi olu ye kafiri fiw ye lahara don n t'a ɲɛɲini mako t'a la a ti kɛ ɲana ala y'i kali ko la yuqimu lahum wazna lahara don misani tɛ turu olu ye abada u bɔ dingɛ kɔnɔ jahanama kɔnɔ wala dɛ janime direct ale négociation a fɔ négociation foyi tɛ ko in na n'i ye n bili lajɛ dɔrɔn i bɛ se ka lahara don ye an n'a ɲɛma da ɲinan ten o bili minnu bɛ bɔ dugu jukɔrɔ kaman t'u la o ye dɔ ye n bili wɛrɛw bɛ yen olu bɛ bɔ kama b'u la f'i b'u yɛrɛtɔ ye sanfɛ awɔ lege kɔnɔninw bɛ tila ka ka npɛn ka taa ntɛnw ka saw ka kunu kɔnɔ i y'olu dɔn wa olu dara la ko ala bɛ yen koyi mɛ ala ko de ma se k'u bila sira ɲuman kan u ye sunkalow sun dɛ u tun bɛ sun tigɛ ni haramuw ye u taara makan koyi u ye wari nafolo de tourner ka taa makan o kun ye misiri kɔnɔ koyi mɛ tiɲɛ yɛrɛ la u bɔlen kɔfɛ misiri kɔnɔ ni ɲuman kɛ silamɛya fini yera u kana silamɛya baarakɛcogo yera u la mɛ u ma se ka silamɛya kɛ k'a dafa o tuma olu bɛ pan komi bili kɔrɔtalen don sanfɛ kɔnɔ b'olu dun sɔn dɔrɔn lahara don o dɔw taatɔ alijinɛ kɔnɔ zamani ya ta minɛ ka he i jɔ yan dɛdɛ ta yan i ko cogo di i bɛ taa i panna mɛ i ma se ka taa bili fana b'o cogo la bili dɔw bɛ pan i b'a ye sanfɛ a tɛ taa ka dan kɔnɔ b'a dun dɔw bɛ tɛmɛ n'u yɛrɛ ye kosɔn nka bili dɔw bɛ yen an karamɔgɔ f'olu bɛ tɛmɛ kɔnɔ dabɔlɔnin fɛ maga ti k'u la ayi i tɛ se k'a ta o olu ye alijinɛ sira kelen minɛw de i b'u cɛw cɛ la يوم يكون الناس كالفراش المبثوث ni jago kɛra ten jama sɔrɔ attention sisan i b'a ye an bɛ sin ka ɲinɛ ten ala yɛrɛ m'a dan fɔ dɛ ala ko de ko yoma yakunu nasu ko don ko adamadenw bɛ kɛ kɛli farashi li mabususi i b'a fɔ nbilibili ni jɛnsɛnlen ka bɔ fan bɛɛ n'a ɲɔgɔn na kabako don ala yɛrɛ tɛ i kɛra jagokɛla ye n'i ti jama sɔrɔ ubiyɛn i ye baara dɔ kɛbaga i ti jama sɔrɔ ni sɛbɛn siɲɛ 100 yoma yakunu nasu kɛli farashi li mabususi i bɛ da yoma yakunu nasu kɛli farashi li mabususi don dɔ adamadenw bɛ kɛ komi nbilibili bɛ bɔ ka jɛsɛ n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 100 ndimi ndimini ani ala jɔ wallahi kudate kabakoma fila sa o ɲagamina i k'a tobi k'i ko nɔgɔ o jama kelen kɔni i b'i dogo o la i n'aw tigiya kɛ dankɔrɔba den n ko ni baba de y'an lafiya hayidara kɔni i y'a faamu o jama tigiya kelen kɔni i b'o kɛ wallahi n'i yɛrɛ ye yoma yakunu nasu kɛli farashi li mabususi n'i yɛrɛ ye a sɛbɛn dubalen bolo kan dubalen bolo 317 wala n'i ye a sɛbɛn o kan i b'i bolo fa fini na fini wala a fɔ ala ni fini ma dan dɔ ne ka jama kana da dɔn fini in fara dubalen bolo in kan i ka barakanti k'a la wala i ka a wusu sadira y'a susu wala a susutɔ i ka nasi in k'a la n'a jara n'i kɛra mori ye a dɔnni bila tasuma wala mɔru a ye dɔɔnin kɛ konatɛ ye koyi n'a sisi bɔ a bɛ wuli dɔrɔn kɔlɔsi tɛ yoma yakunu nasu kɛli farashi li mabususi wala siyɛ 100 kɛ dɔrɔn dankɔrɔba a mun ɲɛna wala i ba mɛn fɛn man da i b'a ɲɛdɔn bɛɛ bɛ faden kosɛbɛ yɛrɛ i ka da in falen don koyi bajude a tɛ kɔtigɛ koyi n'i ye a kɛ ni tɔmɔnɔ ye
tɔmɔnɔ kelen tɔmɔnɔ kelen ah bajude ayo wusula ni maka kɛra wusula ma a bɛ yan bila ko I fana jiri kalan kɛ. a tɔgɔ ye di tɔmɔnɔ ni wolowolo awɔ ya wolowolo a bɛ kɛ kungo an kɛ a fɛnni n'a nɔrɔli la a ti fara i la dɛ wolowolo nɔnɔ u b'a fɔ cangara de ma ko cangara kunsigi ma kɔnɔ b'a dɔn ah ma dɔn an b'a dɔn kojugu cangara kunsigi ma ni wolowolo nɔnɔ foro kɛ ɲɔgɔn fɛ ni tɔmɔnɔ bolo ka nin yɔrɔ in k'a la bajude an ka wari jama bɛ a bi ɲɛ o ko ninnu bɛ ɲɛ an bɛna an bolo daw la ni kɔni sera kungo la ko nin b'i sɛgɛn dɔrɔn kosɛbɛ u bɛ na de ala ka limaniya dɛ tɛmɛn'an ye cɛ bɛ kow la koyi Cɛ bɛ b'o la dɛ. bɛɛ b'o dɔn ni sun tigɛra n'i ye ji min i b'i kolo gɛlɛya o u b'a dɔn bidufin tun b'i ɲɛna yan o kɛra bidubilen ye walahi walayi ko gaɲɛna ba ko fɛn dɔ bɛ fɛn dɔ kɛ o b'o ko ye dɛ k'a bilenya Bi dɔn ok ala ka limaniya dɛ amen وتكون الجبال كالإهن المنفوش watakunu alijibalu olu bi kɛ kɛlɛ ihini alimanfus i b'a fɔ kosokɔrɔ koso kulu kelen ninnu walahi o ye halaki ye koyi u b'a fɔ fili dɔ ma ko koso koso m'a dɔn n'i y'a yugu an kɛ n'i ye koso yugu si bɛ bɔ la a si bɛ bɔ N kɛ. i yɛrɛ bɛ to o la kosoko yɛrɛ bɛ ban an pewu a bɛna yo i bolo ten piyayi ala bɛ dugukolo yugu nin bɛ bɔ yen nin dugukolo bɛ bɔ yen walahi o bɛ kɛ dɛ ala bɛ nin bɔ yen ko sinji tigɛra a bɛ nin dugukolo in bɔ yen ko fantanw ka hakɛ tiɲɛna a kan faamaw y'a lamɛn dɛ bajude o de la i bɛ hinɛ koyi an bɛ kiiri tigɛ dugukolo kan o ti yan ye dɛ O ti yan ye. o ti yan ye dɛ an ti jɔ nin kan o lahara dugukolo wɛrɛ de bɛ na o ni yan ti kelen فأما من ثقلت موازينه fa amma man sakolat mawazinuhu peseli de bɛ kɛ alwazinu huwa alkhaliqu peseli ko nin de sa ala ye peseli kɛbaga ye o kuma na baraji bɛ data dasa ka se laban ninnu dasa kɔni n ye cɛ in na a t'a kun fɛ dɛ baraji bɛ data o kuma a bɛ pesi ni nin kɛra ɲuman ye ni nin fara nin ka don o bɛ giliya ni dɔ ye a tɛ giriya o nin bɛ giliya ni tɛgɛ ɲuman ta ye amma man sakolat mawazinuhu peseli fɛnw onge ala bɛ yafa i ma Ne y'o tigɛ dɛ. n'i ta giriyara kini kini ne b'a de giriya o giriyala o ye kelen ye ye fila walahi ma tɛ peseli la ala yɛrɛ de bɛ weleli kɛ a bajude a b'i ta i tɔgɔ ma A bɛ kɛ tɔgɔ dɔn de. bɛɛ ala bɛɛ n'i ka adresse ni emprunté i bolo da i bolo kɔni so ka emprunté la ni san kɛmɛ kɔfɛ a b'i ye a bɛɛ ti ye de walayi ni tɔgɔ fɛnna dɔrɔn emprunté a b'i ninnu ye k'a jira i la ko ala ti ɲɛ o kuma i bɛna jɔ adama bɛ min adamaja bajude ne yɛrɛ a n filɛ a ye jɔli kuma kɛrɛfɛ o kuma ka ca dɛ n filɛ a ye dɔgɔ i hakili latigɛ i jɔlen don sa i buranw bɛ yen i faw bɛ yen bajude o yɔrɔ kuma ka ca ne bolo dɛ ne ma ɲama minnu dalen bɛ a la minnu tun bɛ ka forokiya ko minɛ o nana walayi ala yɛrɛ de bɛ ka peseli kɛ o kuma i b'i wele k'i jɔ i bɛn'i jɔ diɲɛ bɛɛ bɛ se k'i filɛ bajude n'i ye mali télé bila i ka so yan ni programme min bɔra téléso kɔnɔ walayi bɛɛ b'a ye e t'a ye yan walayi n ka bɛ hakili jigin i ye n bila ka taa permuta la don min na bɛɛ t'a ye ɲɔgɔn fɛ de walayi jama in filɛ fo ka n panike mɛ n tɛmɛna i barika la e bɛ se k'a lajɛ dɔrɔn télé n'i ye télé ye i ka so yan hali i ti dute bilayi i bɛ se ka dɔ wele
Amérique cɛ ma Mali télé lajɛ sa b'a fɔ ko n y'a ye a ma dogo i ye min ye o kelen de ye lahara ko de bɛ ten bilahi i bɛ jɔ de ɔn n'i jɔra peseli de bɛ kɛ tan donc ɲuman de bɛ kini fɛ juguman bɛ ɲuman fɛ Wallahi. fa amma man sakola tun n'i ka ɲuman cayara giriya wallahi o bɛ caya est ce que an n'o la wallahi an ta bɛ caya Bayude e ni bala a taa ɲɛ a bɛ ɲɛ o belebele dan bɛ kulu la yen fa amma man sakola mawazinu mɔgɔ minnu bɛ yen Bayude daluma dugana bilen mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka wari tɛ sigi fiyewu i t'a fɔ ala ma i bolo don wari la fiyawu o b'a sɔrɔ a taara mako foyi tɛ se ka ɲa la wallahi a bɛ komi wo b'i tɛgɛ la de kosɛbɛ wallahi komi Mali tɔgɔ bɔlenba dɔ nana nin f'i ye mais i ko k'a ka sɛgɛn banna bi miliyari caman b'a bolo ne b'a tigi dɔn n tɛ maa tɔ fɔ n'i ye nin warikɛ dilan k'a d'a tigi ma n'a y'a don a tɛgɛ la wari kɔni ko mana taa a b'a sɔrɔ a b'a sɔrɔ giriman fana wallahi wala n'a fɛn in barikala n ko nɔ bɛ ye Bayude i ka so in filɛ nin ye a daminɛna sisan a banna a giriman ɔn a barika wallahi sinon i ko k'i tɛ waritigi ye o so in n kan ka ban o tɛ waritigi ye wallahi ayatal kurusi 12 aw m'a sɛbɛn an y'a sɛbɛn Salamu la Bajuli ba kɛmɛ ni ba mugan ani naani waati sufi yɛrɛ tilala jamana in bɛɛ la yashi an y'a saga faga don yɛrɛ k'a bɛɛ ɲimi yashi ka ca sɛ 12 wallahi Salamu la ba kɛmɛ ni kɔ ayatal kurusi ba 7 ba 12 Bayude basumana to ka ca ba kɛmɛ ni ba cɛncɛn bi ba dɔ o bi bɛɛ jigin nasi fara mɛ ɲɔgɔn kan k'o don so basuma in kɔrɔ wallahi ni so in sumaya la o kɔrɔ ye ko ala yɛrɛ a bilili ni sanfɛla ka daminɛ ne yɛrɛ nana ye ne de fɛnna o an b'a gosi ka bɔ yen sisan kojugu wallahi fɛn dama min donnen don nka aw e ni baba kɔni aw ye plus de zéro de ye wari maralen t'an bolo wallahi nka ala b'an sagoya la kosɛbɛ nate wallahi nkɛ Hayidara ko ten k'i ka kɔlɔsi bila wallahi donc n'i ye nin warikɛ don i tɛgɛ la n'i ka nafolo t'i sigi a bɛ sigi tak fa amma man sakola tuma wa a ye dugawu kɛ Konate yɛrɛ ye dɛ n'i ka mizani giriyara a n'a ka denbaya kɔni wayi i bi ala ka jɛ kɔnɔ kɔrɔ ko ala b'i jɛ i ma wayi i bi don i bi don kosɔbɛ amin amin Bayude an ma se ka koyi bi ɲa dɛ ko ninnu kɔni a ma ko koyi ala k'an taw kiri amin ala sɔn n'aw bɛ ɲɔgɔn dan na ekɔlidenw a kɛra jɔyɔrɔnin ye a kɛra fɛn o fɛn nin sɛbɛn sɛ 313 i k'a nasi kɛ ka jɛgɛ kapitɛni dun wala jɛgɛ kapitɛni i b'a tobi k'a dun cɛw cɛ mana ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn dan na n'i ma tɛmɛ o tɛ tɛmɛ kapitɛni kɔni ma fɔ maa min ye an kɛ o y'o ye jɛgɛ kapitɛni sale i bɛ nin dɔn kapitɛni m'a fɔ diɲɛ bɛɛ b'o faamu ala ka limaniya da surɔmɔgɔw wala Bayude maaw ka denw tɛ ka sunɔgɔ dɛ duguba kɔnɔna yɛrɛ t'a la bilen siɲɛ 111 u b'a fɔ yiri dɔ ma ko dɔnkɛ yiringana don a ladɔn ye man di dɛ sabula jinɛ jugu subagaw olu de b'a ladɔn kari dɔrɔn i ye nin kɛ ka cɛ dɔ bɔ bolola ɲina i y'a fɔ n ye k'i b'a bɔ bolola bana sidɔnbali mɔdɛli i ye o ladɔn sɔrɔ k'a ni nin ɲagamu ɲɔgɔn na k'a di banabaatɔ ma k'a ko k'a min o bana kelen kɔni a bɛ kɛnɛya
Sigai. n'u y'a ta u b'a bila safalatu mawazinu n'u y'a ta a bɛ giriya u b'a bila u b'a bila ngana ngi bɛ ni trouble kɛ cogo dɔ la attention attention ala ka limana da أما من كفت موازينه wa amma nga man khaffat mawazinu ni mɔgɔ min ka mizani fɛgɛyara a fɛgɛyali kɔrɔ ye de ni juguman cayara ni ɲuman a fɛgɛra dɛ ni juguman cayara ka tɛmɛ ɲuman kan Tumiyalakaw ni tubalakaw. ma ala ko wa amma man khaffat mawazinu ni mɔgɔ min ka mizani fɛgɛyara ala kana an taw fɛgɛya fa ummuhu hawiyatun i ba ye hawiyatun Allahu akbar dimi mabɔ ba la wa den tigɛ aw bɛ hakɛ to ba kɔnɔ de ni muso kɔnɔma don den t'a kɔnɔ de o b'o kɔnɔ wa o ba y'o ye dɛ o y'o ba de ye o Wallahi. o tuma fa ummuhu hawiyatu k'i ba ye hawiyatu o kɔrɔ ye i bɛ don a kɔnɔ de ka da ye kɔni don jɛnɛma hawiyatu kɔnɔ Amin. Ala dong we. ayo dugawu daminɛ dɛ jinɛ sitana ɔhɔ a dankɔrɔba de n ye lamɛnni ye damu ye na a dɔ cira ɲɔgɔn na a ye muso ka furu min tiɲɛ ɔ a bɛ se furu walahi dɔw ka ca n'o ye ayi e ka jinɛ ko o kuma tɛ fɔ bilen an tɛmɛ n'o yɔrɔ kan walayi i ka jugu ma de dɔrɔn a ye kini kan na Ɔn. a kɛra cogo di k'ale bɛ muso in nɔfɛ ko a mɛnna ni baburu mɔden dɔ dama min tiɲɛ a y'a fɔ ɔ baburu mɔden ko mɛ k'ale b'a dɔn ko depuis ale donna ne fɛ yan k'ale mago sa a mako sara wa tiɲɛ don dɛ donc ka jinɛ wuli ka bɔ muso la ɔ yɔrɔnin kelen kɛnɛ kan maa min dara jinɛ ko la Ɔn. wulibali don Ɔhɔn. ni dan t'a la Ɔn. n'a kɔnate fɛ yan 5 minutes walahi i b'a ye face à face wa n'i ma dala i don bɛ ala gesira dɛ parce que a y'a fɔ jinɛ bɛ kɛ muso ɔhɔ la ɔ jinɛ bɛ kɛ muso la ɔ k'a bali cɛ la kojugu denko tiɲɛ ɔhɔn kalo bɛ tɛmɛ i kan ni cɛ wɛrɛ dara n'i ye sogo la Ɔhɔn. cɛ ni- pewu Chama. jinɛ bɛ kɛ cɛ la ɔhɔn ka cɛ ka ko bɛɛ ɲagami hali wari n'i y'a ɲini k'a bila u bɛna kɛ walahi ka maaw ka furu duman tiɲɛ fu kan'u to ye dɛ bajuden walayi fa ummuhu hawiyatu ɔ n'i ma ɲɛ an ma an bɛ moto ntanya kɛ siɲɛ caman awɔ i bɛ to ka nin fɔ o a bɛ Ɔn. kɛ siɲɛ caman Ɔn. ani yiri jumɛn de don jo faga aha ni gababilen walahi sige ja kun b'a la wɛrɛ jumɛn bɛ fara kan Bashide. jinu kuli hiya illa ya Dɔw anna b'a gɛlɛyalen dalu kelen kan n'a y'a bila ten. billahi A basi tɛ. he n'i ye a n'o sɔrɔ fɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan ɔhɔ n'i y'a wusu so in kɔnɔ yan ɔhɔ jinɛ kare kɔfɛ kare de hali n'i ye jinɛw sara o tɛ tɛmɛ yen kan bajuden n y'a wusula bɔ koyi a bɛ n bolo a t'i bolo da a bɛ ne de bolo Basi tɛ. ɔ Ko yatu ka yasuru nazirina. nga nka ni min ko jinɛ ko tiɲɛ tɛ ne tɛmɛ o ye dɛ Ayi dɛ. na yan hɔ na n'a kɔnate fɛ wallahi na Ayi non maa bɛ se min na. c'est terre à terre face à face n ma kalan arabu jamana na ayi n ma liburu ta wallahi bajuden n ni baba ta nɔgɔyala ye mali in kɔnɔ yan o de la an cɛw tɛ kelen ye o de la ala b'a sɔrɔ fana ye ka nafaru minɛ Jinɛw. ka o de kura o ye jinɛw de ma wallahi hey falama hadaru ɔ jinɛw nana min kɛ Ɔn. k'alo an situ ko a y'a lamɛn tan wala falama kodiya ɔ kira tilara kɔrɔna kalan na min kɛ ɔ walaw ila qawmihim munzirina Hey. jinɛw yɛrɛ kɛra wajulu kɛra waraw ye kojugu konate
u ye kira mankan mɛn jinɛ wɛrɛ taara kɛ wajulu kɛlɛ la ko cogo wallahi di ngibu kile ku tubi ya قالوا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى الصراط المستقيم. ima sirajele aya dira ne ma sugo de la Allah bayide ita nyama zoro la wallahi amodo rabbi ko do ke o man la tunu an ni nangwa ma godo ya sisa ini minute aya ina tugo do be ka maga musona o tede an na tugo do be ni ya kete sa jine to fo fambe o bi kule salon bi fa wallahi maga bi cha sa bayide kano ka kuy ko ka cha tafsir aya to do ni ango dafa ay ko nyini kwa akan ka nyanyini ay ko nyini e bi sigi ki ngolo fe doro ubi singa chef yi wallahi jine wala ani adama ala yɛrɛ kuma kan khalaqtul jinna wal insana ila ya ma jinɛ ni adamaden da foyi kama ka ne la balo ni ala yɛrɛ ka ye ko lam yatmisuhunna insu wala jan ala kalimana da amin u bi sɔn wala u bi sɔn mawadu mina ila duniya ma hiya ma hawiyatu ye mun de mawadu mina ila duniya ko mɔgɔ min bana ala la o mu hawiya n'o ka mizani fɛngɛ la wallahi o ye hawiyatu ye mawadu mina ila duniya hawiyatu ye mun ye kosɛbɛ o ye tasuma dɔ ye min mɛnɛnen don a domine mɛnɛ pa ala ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ da tile joli wala yawman ye wɔɔrɔ mais a ye sangolon de bolo san 3,000 tile wɔɔrɔ caman b'a la koyi san 1,000 a mɛnɛnen don san 1,000 a bilennen don san 1,000 a finnen don hali bi a b'o finnen de bayide o de la i tɛ mobili finma fɛ o ye layi tasuma de ta an fa adama nana diɲɛ kɔnɔ min kɛ ye tasuma de ta wallahi ka fɛn bɛɛ jɛlen don bayi kabakisɛni hakɛ tasuma wallahi kabakisɛni hakɛ tasuma o de taara ka bɔ janama kɔnɔ wallahi ka di an fa adama ma an fa adama y'o do kaw sara k'o di la wala k'a faga k'a do k'a faga k'a do k'a faga fo siɲɛ 70 an ka tasuma nin n'i y'a ta k'a bɔ wallahi a bɛ sin ka kelen siɲɛ 2 a bɛ ban mais janama tasuma kabakisɛni ɲɔgɔnna jibila y'a do kaw sara di la a fagara wala k'a bɔ ka tila k'a don a tɔ sumana wallahi ka tila k'a don ka a tɔ sumana fo siɲɛ 70 ani o wolonfila siɲɛ 70 de o saribɔ de taara ka ka t'o di an fa adama ma adama ka tobili kɛ n'o ye adama nan'o bila jibila nana bila wuli yɔrɔ min kan ko an fa adama kana sɔrɔ yen a fundi ni o dugukolo yɔrɔ ye a taara janama kɔnɔ a nɔ na ye wallahi bayide o mɔrisɔni min tora dɛ adama y'o ta o de filɛ an bolo tasuma ɲɛbala adamantɔ bɛ ko in caman na dɛ bayide o bɛ ka n sira dɔɔnin dɛ min ye yɛlɛli kɛ tasuma an ka diɲɛ tasuma ye musow b'a dɔn ni se jɔr'o la i bɛ kari cɛw mini min kan ka fɔ gwada la o tɛ fɔ bilen dɛ i bɛ wuli k'i jɔ de ja ala yɛrɛ bɛ k'an hunna da du dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ maaba du mais a du bɛ jigin dɔrɔn a bɛ taa pugɛ hali ni min kɛra ɲininikɛla ye wala i bɛ taa sɔrɔ e kelen bɛ sɔrɔ kɛ mais mɔgɔ 70 munukulen don wallahi o dan bɛ kɔ kan o mɔgɔ 70 min munukulen don bɛɛ b'a ɲini k'a du bɛɛ ma wallahi i tɛ taa ɲɛ e t'i yɛlɛ wallahi lanɔgɔ yɛrɛ e ti bɔ lanɔgɔ la fiyewu i mana ko ko daminɛ o bɛɛ bɛ taa kɛ o ho i bolo bajude nin bɛ mɔgɔw kan dɛ i bɛ nin sɔrɔ in sɛbɛn a ye nin lamɛn dɛ mɛ a kana ɲina Kuyatɛ n'a denbaya kɔ
fɛn dɔw di man di sura in sɛbɛn ɔn siɲɛ 3 dɔrɔn ɔn Bajude siɲɛ 3 dɔrɔn siɲɛ 3 dɔrɔn a man jan dɛ a man jan moriya ko la donna ta bɔra ta ɔn an ye ala ka moriya yɔrɔw yira u la Bajude an bɛ nin kɛ ci ko dogolen na u yɛrɛ bɛ ka nin kɛ an ye o jira u la kɛnɛkan kow don dogolenw tɛ quoi ayi terre don ala ka limana da ami e de bɛ k'i ta bɔ kɛnɛ kan o n'o tɛ caman bɛ nin k'a kurutu duguma ye a y'a karisa ɔn kɛ a ɲɛna i b'a sɛbɛn siɲɛ 3 ɔn i bɛ tomi ni n'o ta k'a la Wala. tomi ni shaflu k'a la ɔhɔ fɔlɔ o ye fɔlɔ ye filanan i bɛ tomi dama k'a la sabanan i b'a jala sɛbɛn ɔhɔ manɔgɔ ɔhɔ jɛgɛ ma nɔgɔ ale bala minɛ man di dɛ a fɔ ala lanɔgɔ o lanɔgɔ bɛ ne ka diɲɛlatigɛ la ni diɲɛlatigɛ lanɔgɔra hali ni wari binna n'i ko i bɛ biri k'a ta a bɛ kɛ papiye a bɛ kɛ papiye dɛ walahi o dɔw yɛrɛ bi taa moto tourner ka na a b'a ye ko papiye don koyi ɔhɔ o tuma a fɔ lanɔgɔ o lanɔgɔ b'i ka diɲɛlatigɛ la a su lanɔgɔ n'a tile lanɔgɔ ala ka nin jɛgɛ manɔgɔ in k'a saraka ye walahi jɛgɛ manɔgɔ lanɔgɔlen don jɛgɛ dɛ manɔgɔ in ko k'a jɛ n'i y'a ko k'a jɛ i bɛ sɔrɔ ka manɔgɔ in ni nasi in turu ɲɔgɔn fɛ n karamɔgɔ n'a mɔna cɛ i bɛ jɛgɛ in wolo ka kelen ka sɔrɔ k'a naji min Bajude o ka di dɛ sukalo na naji ka fisa wula fɛ dɛ o lanɔgɔ kɔni o y'o bannen pewu walahi pewu i bɛ nin yɔrɔw fɔ maaw ye a b'a hakili to a la sura in i mana degun cogo o cogo n'i t'a fɛ i ka kɛ fantan ye fantan kana bɔ i kɔ la walahi ko ko daminɛ ka ɲɛ i bolo sura in to i ka wurudi siyɛ 110 haba suden a b'i kɔ barika a b'i se i yɛrɛ kɔrɔ kosɛbɛ dangaden ti bɔ i la Allahu akbar a dama tɔ min na kelen ni tɛ kuma tɛ nin fa ye dɛ a b'a hakili to an hakili min ni mun sera ka kungo zirani ladɔn sɔrɔ an na taa kaye nin zani Bajude n ko bɛ kaye sira ka poki n'i b'a fɛ k'a kari i bɛ sura in yala siɲɛ 3 k'a kɛ tan i bɛ sɔrɔ k'a kari walahi minnu ko tuma ye an na taa k'u to n'i y'a kari i bɛ to yiri sanfɛ k'a bila ka bin duguma n'a binna yɔrɔ min o bɔgɔni dɔɔni ta i kana n'a ladɔn yɛrɛ dankɔrɔba den i bɛ ko dunun kalama koyi i ko cogo di kabini bi kɔrɔtɛ ka da ye fantanya b'a fɔ n ti yafa i ma fɔ la walahi k'i y'ale jafa kɔni k'a bɛ yiri sanfɛ ni i y'i ɲɛ dara yan fantanya b'a fɔ n ti yafa i ma fɔ la donc a ye taa kaye sira la a bɛ yen ala ka limaniya da amin waritigiya tɛ k'a mara bange la ayi o to ye waritigiya ni mago jɔra min min na na o ka kɛ Bajude i bɛ nin kɛ an ɲɛna kɛnɛ kan ni mago jɔra min na ala k'i sutura bilahi o de ye waritigiya ye Ɔn. e b'a ɲini k'a mara o bɛ n'i fa i ka so ka taa bilahi yɔrɔ min t'i ko la. walahi Konate n b'o fɔ a ye Sira kan. waritigi n mago bɛ nin na ala nin kɛ ne ye a fɔ o de ma ko waritigiya o don walahi an kɛ alifatiya Bajude n ka kow bɛ bila o jala de amin آمين اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين Konate ala sɔnna a y'a basigi arabadon arabadon sini tɛ tarata ye o don sinikɛnɛ sinikɛnɛ suntigɛ bɛ taa kɛ foro la
Siningena sundiga bi forola an na mi taa se Kunatɛ bugu la Maraka kungo wallahi yɔrɔ ni damu dɔ ye sisan dɛ basmala tu amina a duwawu lajɛ k'a lengelan ka ka kolo sani sulaban cɛ ka sɔrɔ ka taa se a université o yɔrɔ kɔni an wele ko famu jabira wallahi u ni foli ka kan mɔgɔw bɛ ka wurudi yɛrɛ de n ka sugu ka ja n ka den sɔrɔ wallahi n ka don an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ bɛ dilanna ka ban ka sɔrɔ ko ma dɛ tiri yɛrɛ don ma se ko laban don ma se donc o la an bɛ dugawu kɛ ala ka a don dugawu si ami dugawu kɛ Kunatɛ o kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini aw fɛ kalanden minnu tun bɛ foro kɔnɔ kalandenw u nana dekun minnu tun bɛ foro kɔnɔ u b'a dɔn dekun min tun bɛ u b'a dɔn wallahi jiko gɛlɛya tun bɛ yen o tun bɛ yen kosɛbɛ an balima dɔ taara furaji siri a kɛra koyi furaji bi foro la de ji kɔni bɛ yen de u bɛ nɔɔni ji la yen de hali sisan an bɛ se ka foro tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ busɔlɔ ye u bɛ se k'a kɛ wallahi ji bɛ yen dɛ ami Kunatɛ e bɛ yɔrɔ min na nɛmɛ bɛ yen ami yarabi Allah ami yarabi ami Salim Kunatɛ mɔgɔ bɛ minnu na a y'a ta sigiyɔrɔ la mɔgɔtigiw aw ta sigiyɔrɔ la a ye sira di karamɔgɔ ye a bɛ don ko in bɛ ɲa la ilaha illallah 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 la ilaha illallah